aw minnu bɛ ka Bimali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ko nin ye Bimali ka don kibaru waati selen i ka dɔn bi ye ntɛnɛn ye janvier kalo ale tile 16 san 2023 ka kibaru lase aw ma Bakari Kulubali yɛrɛkɛ bɔ Masadɛra aw y'a bisimila Bimali ka don kibaru kɛnɛ kan. Amaladuna k'a fɔ ayiwa bi ntɛnɛn n'o janvier kalo tile 16 san 2023 min bɛ tali kɛ association mère d'élèves la n'u b'a wele dakuruya kelen ko AME Kati farada kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u ye baara dɔ nun don wulada in na i k'a dɔn farada yɛrɛ ekɔliso la n'o ye école fondamentale Birama Siribe ye awa baara in tɛ dɔwɛrɛ ye o ye walasa k'a daminɛ kilasi fɔlɔ ka taa bila kilasi 6nan na olu bɛ se ka sɛbɛnni dɔ cogo min na n'o ye siginidenw ye ani a sɛbɛncogo n'o ye lecture et écriture ye a baaraw ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye ministre min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don musow denmisɛnw ani du ka yiriwali ma o ka conseil technique ale tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Aruna Samake ye ka fara Kati DCAP ani ayiwa an ka maa minnu bɛ wasabulon na bi CNT maaw olu dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan ni ka taa se école karamɔgɔw ani AME yɛrɛ a jɛkulu fo ka taa se Kati commandant ka danga filanan Aruna Berete ani maa caman olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ association mère d'élèves bɛ Kati farada kɔnɔ u ye baara caman kɛ yanni ka se nin ma i ka dɔn u ye a jira k'a fɔ n'u ka ɲɛmaa ye n'o ye Nansan Kɔnɛ ale ye a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ayiwa ni siginiden sɛbɛnni ani a kalanni n'o ye lecture écriture ye ka bɔ kalanso fɔlɔ la ka taa kalanso 6nan na ko kalo 3 bɛna kɛ a la o la kalantigɛ don minnu wulada fɛ a baara ninnu bɛ kɛ o kɔnɔna na o la Bimali tɔgɔ la an ka maa cidenw tun bɛ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ ministre min ɲɛsinnen don ayiwa musow du ani denmisɛnw ka yiriwali ma o ka conseil technique n'o ye Aruna Samake i ka dɔn an k'ale ka kɔrɔfɔw lamɛn. Parce que ni y'a jateminɛ ni association ninnu muso ninnu u y'a daminɛ cogo min na kunu ka n'a ye u bɛ yɔrɔ min na bi olu foli ka kan u k'an kɛ dɛmɛ donc nin ye exemple ɲuman de ye association tɔw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parce que nin bɛ a jira k'a fɔ baara dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ nafa u ye baara de kɛ u y'a daminɛ gɛlɛya la ka baara kɛ u yɛrɛ jɛ fɛn dɔ la walasa bi dɔw bɛ se ka lafiya ni ye denmisɛnnin kalan surtout musomanni k'a dege kalan sɛbɛnni ni a kalanni na i ye fɛnba de kɛ u b'a fɔ ko ne muso kelen kalan k'i ye dugu kalan i ye dugu kalan i ye jamana kalan kuma ye tiɲɛ koyi donc vraiment ne ye min ye bi vraiment a bɛ suma bɔ madame de musique ye ne bila ka na a yɛrɛ kuma ka na parce que yɔrɔ date fɔlɔ bɔla ma parce que madame kuma ka taa jamana kɔnɔna na bon finalement a ko bon nin sen in a tɛna nin bɔ a ma mais ne ka na jɔyɔrɔ fa ka foli lase association mɔgɔw ma ani Kati bɛɛ lajɛlen autorités ni dugudenw k'a fɔ vraiment a kɛ dɛmɛ b'u ye u ye min kɛ a dɔnnen don a kan ka u kan ka fo u ka ko la parce que ne ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la n dala ko nin bɛ yan ne natɔ n'a kun fɔra ko n ye min ye bi ko n bɛn'o ye n b'a fɔ n ko ayi donc vraiment an ka nana bɛ kɛ langolo ye a b'a kun bɔ n'o de fɔ n ko baara dɔrɔn de don i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen wari di l'olu ma min ka ca ni ninnu ye min ka ca ni 70,000 ye mais mɔgɔ karida ka ntɛnɛn sɔrɔ ninnu ta depuis 2011 ka daminɛ ni 70,000 ye ka na se bi u ye min don ekɔliso la 8,000,000 ko donc o b'a dɔn k'a fɔ u ye baara de kɛ u jɛnna fɛn caman kɔ u jɔnna lafiya fɛn caman kɔ walasa kɛ ayiwa bi denmisɛnninw k'u bila condition na k'u bɛ kalanko don ba la donc u ni dɛmɛ ka kan ni min bɛ wasa an ka kan tɛ se ka den de ninnu kan ka kɛ leçon de ye modèle de exemple de Mali kɔnɔ muso jɛkulu wɛrɛ fɛ para yala k'a fɔ jɛkulu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ danaya bɛ du la ka wari d'u ma mais u tɛ se ka labaara n'u m'a dɔn u b'a ta da fɛ a man ka sa t'anw fɛ mais ninnu y'a dɔn cɔ ni wari in dilan kun min kan u y'a dɔn u b'a k'a fɔ n'a parce que muso ni cɛ ka différence min ni muso ni kelen d'a ma a bɛ se ka kɛ 2 ye bon anw cɛw kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya dɛ donc vraiment c'est pourquoi vraiment ne yɛrɛ ne sɛbɛnlen bali don ne sɛbɛnlen bali fɛn caman fɔla u ye fɛn caman fɔ n ye mais n'Ala sɔnna n bɛ taa ci commencer ka di madame le ministre ma n kɔni t'a fɔ a bɛ na nin kɛ mais n'Ala sɔnna kunkan bɛ bɔ inchallah ok merci bien. ale ka kɔrɔfɔw kɔfɛ min bɛ tali kɛ ɲɛmaa yɛrɛ la n'o ye Nansan Kɔnɛ i ka dɔn ale bɛ dɔw fɔ an ye. Nansan Kɔnɛ Damudaɲo n ye AME ka wari marala de farada kɔnɔ yan n ye AME kelen ka wari marala tɛ fana n tun bɛ CGS ta la k'o mara
o kɔfɛ kati yɛrɛ farada musow bɛɛ lajɛlen ka kuntigi o danaya bɛ ne kan waati na ni lecture ni écriture ma kɛ lɔgɔliden tɛ se ka ko dɔn an ko lɔgɔlidenw ninnu k'u tɛ fɛn dɔn u tɛ fɛn dɔn an yɛrɛ kalanna cogo min an b'a fɛ de lɔgɔliden ninnu ka kalan ten o de y'a hakilila nana na an mana an mɔdenw ka kayew mina an tɛ se k'u kalan n'an k'u ka kuma u tɛ se ka kuma n'an ye lettre den min yir'u la u t'o dɔn u tɛ sigi ni den dɔn an ko ɲɛya la an ka réunion dɔ sen fɛ chaque le 8 de an bɛ ɲɔgɔn réunion kalo tile segin o segin an ko an ɲɛ t'a la an ka fɛɛrɛ ɲini han n'an m'a lajɛ ka lɔgɔlidenw ka u ka siginiden dɔn k'a sɛbɛnnen dɔn walayi hali ni defu kɛra siɲɛ 100 dɔw bɛ siɲɛ 100 o tɛ passé parce que baara dɔ de nana o fana gɛlɛyara ko in kɔnɔ lɔgɔli karamɔgɔw ka ko kɔnɔ lɔgɔliden kun bɛ ɲininka fɔlɔ n'i ye san 6 kɛ k'a lajɛ ni i jolen don ka taa kilasi 7 na ka taa 8 ni 9 na o bilara bon lɔgɔlidenw tora ten ani yɛlɛma donna kala kɛcogo la n'a donna la kɛ lɔgɔli karamɔgɔ minnu ni yɛlɛma kan ka don a la n'olu fana kalanna ka jo o b'a to olu fana bɛ minnu kalan olu bɛ jo nka o temps bɛrɛ tɛ di o waati bɛrɛ tɛ di olu kalanni kama o fana ye fiɲɛ dɔɔni an kɔni ko anw kalanna cogo min tiɲɛ yɛrɛ la anw b'a fɛ an mɔdenw ka kalan ten o tɛmɛnen kɔfɛ an bɔlen farada kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa bingali wale dɔ la o taara ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaaw ma ayiwa lakana tigilamaa minnu bɛ yen n'u bɛ ayiwa Kuala ani Murujan o furancɛ k'o siraw kɔni lakana ayiwa nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kunun karido janvier kalo tile 16 san 2023 a kɛra nɛgɛ ɲɛ 9 sanga 10 ayiwa Gomitara Kuala a kɛra sababu ye maa 5 olu bunena u ni la o maa 5 la wotoro la kelen n'o ye civil ye o tun bɛ ka tɛmɛ o bɛ a la maa 3 olu kɛra maa jɔginnen ye mobili 2 olu fana tiɲɛna ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa kɛlɛden minnu bɛ kɛlɛ kɛ dugu ma ani pankurun kɔni olu kɔni wulila k'u cɛsiri a ko la o la kɛlɛkɛdenw n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye olu kɔni bɛ nɔbɔ la pankuru fana bɛ sanfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ o nɔbɔ pankuru ani kɛlɛkɛden minnu bɛ kɛlɛ kɛ dugu ma olu fɛ a kɛra sababu ye ka jatigɛwale tigilamaaw ka mobili 2 k'olu kɔni olu tiɲɛ ka jatigɛwale tigilama 15 k'olu bɛɛ lajɛlen bunɛ u ni la an bɛ dugawu kan ka kɛlɛkɛcɛw ye hali bi ala k'u jɔse bɛɛ ɛtindi ma o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi kunnafoniko la an ka jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a ye a jira k'a fɔ ko a dusukun tɔɔrɔlen don ko b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan i bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan min bɛ tali kɛ mali ka lasigiden min ni o tun bɛ Gabon jamana kɔnɔna na n'o ye Manju Berete ni mali ka lasigiden don Gabon jamana kɔnɔ ko ala ye a ka kalifa minɛ a la awa kalifa minɛ a la sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 14 san 2023 a kɛra Libreville n'i ye a ta k'a lajɛ ayiwa mali ka lasigiden n'o ye Manju Berete min bɛ tali kɛ mali ka awa souveraineté retrouvée o baaraw yɛrɛ a tun bɛna o ɲɛmaa kɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa Gabon jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 14 2023 nka o bɛnna a ka fatuli don ma a ko ka kɛɲɛ ni nin fatuli in ye minisiri so min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ayiwa fo ka taa se jamana denw ma k'u bɛ jɛ ne k'u ka dugawu don kɛ ayiwa maa kofɔlen ɲɛ ko ala ka a dayɔrɔ suma o la min bɛ tali kɛ ayiwa minisiriso min an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ma ayiwa k'u bɛ dugawu don kɛ ayiwa mali ka lasigiden min n'a tun bɛ ayiwa Gabon jamana kɔnɔna na k'u bɛ dugawu k'a ye n'o ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Manju Berete k'u bɛ dugawu k'a ye ala ka a dayɔrɔ suma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ a da aw tulo kan an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa car dɔ la ani camion dɔ olu fana ye ɲɔgɔn tu o kɛra kasaraba ye Senegal jamana kɔnɔ a kɛra bintɛnɛn yɛrɛ janvier kalo tile 16 2023 a kɛra sababu ye maa 20 olu bunɛna u ni la i k'a dɔn o y'a sɔrɔ ayiwa kasara min kɛra Senegal jamana kɔnɔ ni maa 40 tora a ko la i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa Macky Sall ale ye sangabondasigi kɛ tile 3 bɔɲɔnko ka tila ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan ayiwa Senegal a saraba sariyaw bɛ se ka bato cogo min na ayiwa tile 8 o kasaraba kɔfɛ ayiwa bintɛnɛn janvier kalo tile 16 2023 i k'a dɔn nin kare ani nin camion kɔni fana ye ɲɔgɔn tu i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye an y'a jira aw la cogo min na maa 20 bɔɲɔnko olu ni tora a ko la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ dɔw kɔni joginna i n'a fɔ pompiers olu bɛ a lakali cogo min na maa joginnen o ye maa 24 ye an bɛ dugawu kɛ maa fatulen ye ala ka lahara sɔnsuma ye maa minnu joginna ala ka lafiyaw kɛ
Ambole Senegal an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna na ne ka kunnafoni kunjɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ muso 50 bɔɲɔgɔnko olu taara ka tunu aywa juma tɛmɛnen ni aywa alamisa tɛmɛnen ani carte tɛmɛnen k'olu taara ka tunu a kɛra Bamanciw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ 2 la aywa sigida min n'a bɛ wele ko Arbenda a yirala k'a fɔ aywa Arbenda in a bɛ maa 1,000,000 bɔ olu kɔni bɛ sigi la yen nɔ awa ko yɔrɔ in kɔni ko a dasɔalen don jatewale tigilamɔgɔw fɛ Arbenda ani a lamini k'an bɛ don min ko bi bingali bɛ to ka taa ka ɲɛsin u ma uti kalo la san 2021 maa 80 o maa 80 na awa sibiri 65 b'a la olu bɛɛ lajɛlen fara awa bingali senfɛ aywa i k'a dɔn sira min bɛ bɔ Arbenda o kɛra awa décembre kalo la san 2019 awa maa 40 ani maa 2 ni sibiri 30 ani maa 5 b'o la i k'a dɔn olu fana fara o kɛra bingali senfɛ ka ɲɛsin ni sigida in ma n'o ye Arbenda ye an bɛ dugawu kɛ sa minnu fara ala ka lahara sɔnsumɔw ye muso min muso 50 min talen filɛ ka tunu ni ye alamisado ani jumado an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman ye wala aw minnu bɛ ka binbali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw ye aw kulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni min ye bi ntɛnɛn janvier kalo tile 16 2023 o de ye nin ye maa min y'a lase aw ma Bakari Kulubali aw kana sɛgɛn aw kana ɲinɛ n'an ka kunnafoni sɔrɔ a k'a yɛrɛkɛ ni ka k'u fɛ k'an fana mago bɛ aw ka bilasiralikanw na an b'a fɔ yɛrɛ sa aw k'an bɛn waati wɛrɛw la.